إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها إخوة المؤمنون، إن الله تعالى أمرنا بالإحسان إلى جار، وقال سبحانه: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين ولجار ذي القربى ورجال الجنب وصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مغتالا فخورا. أمبي الله تنو amba deme ñini amba yafa dele amba ñini ala fe akan kisi ka bañire kun toro manan ka bara jugu ni alay jom min kanda o de kanda bagaye ni alay jom min fili kanda baga te sorola ambe sharia ma shi de te mini bato ci ala makka kane ala kelempewte je yogonte ala la ambe sharia muhammadu ala ka jondo ala ka ci de ndo kisini nema bakam ana ka shegon ana ka dunke wala ku kisi min ka ce kosobe no temina ka boy ambalma mu'minu ala masamin korota lendo ayanya mariya kankan nyuma yake kata shigi nyogoma ala ko masamin seniyalendo aya kono aya min be suratul nisa ikono ala haketan defo aya kono wafo aya ma ko ayatul huququl ashar ko hakke tanka aya waya tumami ala tumbe hakke tayufo aya damina ni ala ka hakke de folo mu hakke tayna amma ko be hakke kelende labbi aya inkono hakke ta ala ko wa abudullah wala tushriku bihi shay'a hakke folo ninde ala ñamariya fe ke kam mogo ñamariya naye tawhidi de kabona be ala ka ñamari kambe tawhidi kabona be ako aye ala kelempew bato akana foyi fara ala ka ala ye mogo bali fengo fen fana la ko nin kana ke ala ka balili fengo fana la mushrikiya de kabona be o de ato ko akana foyi fara ala ka o kofi ako hakke fula naw bil walidaini ihsana ko bange baga fula an kan nyuman kuye o bi jili khuruba hakke sabana bal masru wal yatama hakkan nanini al yatim wal masakin hakke durna fantaw miskinu hakke worona o bi jili hakke worona olijari zili qurba sigi ñogomi ni balima surnya bina ce wolo fulana olijari li junubi sigi ñogomi ni sinjitina ce hakke segina ala ko wasahibi bil jambi ani to ñogomi bi krefe do ko itama ñogo do ko minye isigi ñogoye jago yoro ni sugu yoro la do ko ka furumuso tawsir kelay ko aya be nimbeta ninde seginay korontona wabuni sabil ani shiraddew dunaw ani mogo munum ba ke kateme shiraka nu jigna e ka dunaw mbala ani shirateme bagaw hakke tanna o ma malakata aymanukum ana yere bolo ye fe munum maraka marafew tumami alayni hakke tayum fo ako ala inna Allah la yuhibbu man kana muqtalan faghura
mogo min na be tama ba janga janga ka yere bonya be waso mogo ye na nenye ko ala to tigi fe mana munna ala ko te yere bonya baga fe parce que mogo ye yere bonya baga ye ni hakke munun fora te se ka hakke unatu chogola yere bonya baga amma ko be yoro minna wali jari jili quruba wali jari le junubi balmo hadama de sigi nyogonya sigi nyogo ika sigi nyogo hakke kapo ika sigi nyogo tilalendo kata tilayoro masabade folo sigi nyogo dobe hakke sabade bino che oye sigi nyogo minni ibali masuruye ni sinji bina che hakke saba ni silama do fana hakke saba bino che bali masurunya hakke be silamiya hakke be sigi nyogonya hakke be sigi nyogo dobe hakke fula de bino che isigi nyogo mi silama de do me balimaya ni sinji tina che hakke fula bino che sigi nyogonya hakke ani silamiya hakke sigi nyogo dobe hakke kelende bino che oye kafiri silama te ka balima surute kafiri do sigi nyogonya hakke bina che ka fo hari ne ka si nyogo kafiri de do nka tonyo o te daga yede danka tonya lima shima tikele ka dina la amilia boy ka sokono atikele baga deme hakke bina che ka nyuman kai side ako jibril ma wuli abe washiya keni alaye ni sigi nyogo fo ale yere ya miri ni sarai ka sigi nyogo be do ka chiela أن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما جال جبريل يوشيني بالجار حتى جننت أنه سيورثه أخرجه البخاري ومسلم كيدن كوكو جبريل ما ولي أبتو كواشياك علي نشيغ نيغوي إجانتو شيغ نيغولا نيمانك شيغ نيغوي كنا شيغ نيغو تونيو ko jibrila ma wuli abake kan nin fo aleye fo ale yere ya miri ko ni sarai ka sigi nyogo be do tiela tanke jibrila ye sigi nyogo hakke aya fo kachaya fo ale yere ya miri ni sara be do ka tiela kasoro sigi nyogo be ate do ka tiela me tanke aka hakke kacha ika jibrila ya fo ka gele ya fo ci de ya miri be do ka tiela minye kallimanani alaye kallimanani lagaraye kanyuma yake kati sigi nyogo mo tamashe do yoye kallimanani alaye kallimanani lagaraye kanyuma yake katika sigi nyogo ya tamashe do yoye wan abi surayhi radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahi la yu'minu والله لا يؤمن قيل من يا رسول الله قال الذي لا يأمن جاره بوائقه بل مو لمن بريا أبيت تامنشيرو كو هذا مدين كمؤمنية تامنشيرو كو هذا مدين كلمنيا مدفع مغمم باكشي نيغو تونو ni hadisa yimfana be bukhari kono abi surayhi ako ciden ko dondola ko wallahi amalli maniya uko cido ye jome ako mogo min ni ka sigi nyogo makisi ka tonolima ni ka sigi nyogo makisi ne toroma i sigi nyogo makisi e wayire toroma cidon ko ite mu'mini de wallahi la yu'minu sinya saba ebe cidon be kala ka fara de ha ko wallahi amalli maniya e uko ye jome cide akwal lezi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu akom mogo min ka sigi nyogo makisi a toroma akoy te mu'mini de hari ni mu'mini do be la madafa fo hada maden sigi nyogo ka kisi ne toroma da ka kisi yere toroma balmo kallimana ni ala ni dolla ban ko ta manse ye sigi nyogo bonyali ye ani kani sigi nyogo tonyo harisa salen na nabi hurairah ka hadisa ciden ko sallallahu alaihi wasallam
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يوجي جاره ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقول خيرا أو ليصمت أرسل دولة تشيدن كو أكون مغمين نيلي مناني على أني دولة كوي كنيسي بنيغون تونيو دي ni mogo milli manani ala ya ni dollaba koy kanisi nyogon tonyo ni ya iranna mogo min bake kaka shigi nyogon tonyo amalli manani ala ya amalli manani lagara hari na ya sura ko alli manani ala alli manani lagara limani ya to ka jedo adda falente limani adda falente ciden kuy kalli mani am pese ka dafa abada foy shigi nyogon ka kisi ika torama ni limanani ala limaniyat dafale illi manani lagare limaniyat dafale ikani sigi nyogon tono akoni limanani ala limaniyat dafale illi manani lagare limaniyat dafale ika dunan bonya akoli limanani ala limaniyat dafale illi manani lagare limaniyat dafale ni be kuma herafo ibi kidade ni hadisa fana nana buhari muslimu kono hadisa do nana cedo de nana cide masarsar mogomi ni ba fe kado koye mogo nyumaye ube ite mogo nyumaye abedo shigi nyogo mbonyalila ja rajul ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam cedo de nana cide ma ako ya rasulullah dullani ala amali ija ana amalitu bihi daghalitul jannata cedore nana cide ma ko cide ako bara do irane la de bara min ninya kembe do arjanna kono cide ko ama kunta kana kun muhshina ako ke mo nyumay ko ke mo nyumay ceyin ko kayfa alam anna ana muhshinu akon ne ba do cogo de ko ni mo nyumay ciden ko salli jiranaka fa in qalu innaka muhsinu fa anta muhsinu wa in qalu innaka mushiyu fa anta mushiyu arawahu li hakim fi muzaraki wa sahahu al-albani ken ko cide ne bayan kan nyuma ya do cogo de ka fon kanyi ube manyi mbo do cogo de ciden ko ikasi gi nyogo nyene ka ni ka sigi nyogon ko ikanyi ni ka sigi nyogon ko imanyi de donc hada made puri ka do yalan kanyi ube manyi ci den ko ka sigi nyogon ne ka ni ka sigi nyogon ko ikanyi de ni ka sigi nyogon ko imanyi ci den ko imanyi donc balmo an kan janton nim fanala an ko hari kafiri de ni sigi nyogondo nyuman kaye kana tono la yanhaakumullah anil ladina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin hari kafiri ala kunne ala tawbali kafir munu mawkele umawbo aka so kono uma mugodde mawkele lila ni ala tawbala kanyuma yake wulu ya katile kata uluma hari kafiri ni sigi nyogondo ijanto ala ikana tono ikanyu mankaye donc mbalmo ni anka sigi nyogonyo fana laje balawdo de mogo min be bi ni aka tora te sigi nyogoma mogo min be bi na ba ka sigi nyogo hakke dama illa ma rahima rabbi foni ala hinana mogo kelen munum nun fana be hakkewde kono hakke munu ni ala nyamriya nuye jankato sigi nyogo la kuma ka kani sigi nyogo tonyonayi kewale kani sigi nyogo tonyonayi iyado hadisa do be hare ka ke silama nyuma yerede hada made mo ka kisi nen toro mani bolo don do law yeci de nyininka ayyul islami afdal qala man salima lil muslimina min lisanihi wa yadihi don do yeci de nyininka ko silamiya la silama sugu juman kanyi ako silama mi
ni silamu kisra anen toroma silamu to kisra bolo toroma silama eko silama de balima surudo ibalima silamu to do isigu nyogondo ima kisi kaboyi nen toroma ima kisi kaboyi bolo toroma ciden ko harete silama nyumay folo janko kake mu'miniye mugo ni mugo makisi nen toroma o makisi bolo toroma ciden ko ima ke silama nyumay re folo janko kashe mu'miniya degrema ambe ala deli ala kanke mugoye mugo mimbe ala ka kuma ume ka tuguko ka ciden ka hadisa ume ka tuguko barakallahu li wa lakum fil qur'an al hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al dhikr al hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد جاء الرجل إلى الرسول صلى الله عليه وسلم رواه الحاكم في المستدرك أن الرجل جاء إلى الرسول صلى الله عليه وسلم فقال إن فلانة يذكر من كثرة صلاتها وصيامها وصدقتها غير أنها يوجي جاره باللسانه وقال صلى الله عليه وسلم هي في النار. قال إن فلانة يذكر من قلة صلاتها وصيامها وصدقتها إنها تصدق بالأسوار من الأقط غير أنها لا يوجي جيرانها باللسانها قال هي في الجنة. صححه الألباني. بالمون شيغينيو أتونيولي أبيك سببه كهذا مدل لسه جهنم تسمما. كشيغينيو بونيا كهكة دام كنيمان كايه أبيك سببه كهذا مدل دو أرجعنا كونو. hakimu ya nati ya kamu sadaraku kono ko cedo rena na cidema ako cide ako muso dobe musoyi aka salli kacca aka sun kacca aka sadakati bo kacca kosobe me musoyi mbya sigi nyogo toro ni annenye o muso sugu kibariya be cogodi ciden ko hiya finnari ako be tasuma kono abe tasuma kono jannaba tasuma kono kana kabay ka salli chamana kana nyaga ka sun chamana de kana nyaga sadaqati bo chaman kelila de tanki bi sigi nyogon toro abi la se jannaba tasuma cide nyen karaw de lanni hadisala muso do de do aka salli kacca aka sun kacca aka sadaqati bo kacca me aba ka sigi nyogon toro ni anne cide ko be tasuma kono oko fe cheyin kwama ako muso dobe ale uye aya foko ale ka salli ka dogo ko asun ka dogo ko asadagati bo ko ka dogo ko nono jara fitinu ko ayewulu de sadagati aka salli mancha aka sun mancha aka sadagati bo mancha me muso sugu mindo koni ata sigi nyogon torona nenye de ata sigi nyogon koni toro de ciden ko hiya fil jannati ako abi arjanna kono ako ko abi arjanna kono donc mbalmo ni ti ka sigi nyogon toro ni neye sababu do abi la se arjanna ma farda kofe farda sallu kofe farda sun kofe har nafila salli chaman kana soro ibolo nafila sun chaman kana soro ibolo ni nafulu bi bura sera jakka mayi ka farda jakka bo hari ewan nafila saragati kana chaman kana soro ibolo tanki ti sigi nyogon toro ci den ko bi arjanna kono sallallahu alaihi wasallam donc mo ki janto nonona ko ja sigi nyogon to nyoli ni kera mo nyuma tugu shugu fardaw nana u chogola saragati u chayara sun fardaw nana
nafila sun cayara jaka bora nafila saragatu cayara me eye sigi ɲɔgɔn toɲɔ bagade ni nenye ciden ko ibe tasuma ko ni ɲɛ ko min ye hadamaden kan k'i janto yɛrɛ la dɛ i ni mɔgɔ minnu bɛ sigi ɲɔgɔnya la i janto yɛrɛ la i tɔɔrɔ kana s'u ma n'u nɛɲɛ dɛ ni hadisa mɛnen kɔfɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min e tun bɛ sigi ɲɔgɔn tɔɔrɔ ni nɛɲɛ i b'a tɔɔrɔli kɛ wale hadisa in mɛlen kɔfɛ i bolo i t'a fɛ i ka don jahanaba tasuma kɔnɔ fana i t'a fɛ i ka ye ciden ka hadisa la sira b'a la koyi bɔda bɛɛ tuubi ka taa ala ma i ka taa yafa dɛnɛ fɛ wa tuubu ila allahi jami'an ayyuhal mu'minun mu'minu a bɛɛ ka tuubi ka taa ala ma ni hadamaden ye nin ko sugu mɛn n'a y'a sɔrɔ e bɛ tɔɲɔli min na sagi ko koyi sira b'i bolo dɛ ni saya mana i ma sira b'i bolo n'i bɛ ɲɛnamaya la sira b'i bolo sage ka t'i ka sigiɲɔgɔn ma i ka yafa ɲini a fɛ i ka tɔɲɔli min tun b'a kan i ka tigɛ ka bɔ a kan saya ka ni sɔrɔ a kan dɛ alhamdulillah hadisa in fan don n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min fana e tun ye mɔgɔ ye dɛ i bɛ ɲuman kɛ ka t'i sigiɲɔgɔn ma dɛ dɔ fara a kan i sabata ka i ka ala deli ala k'i sabata ka i ka dɔ fara a kan arijanna don sababu b'i bolo dɛ ala ka faridaw kɔfɛ i sera ka nafila salli fitinin minnu kɛ i sera ka sarakati fitinin minnu kɛ i sera ka nafila sun fitinin minnu kɛ ala ka faridaw kɔfɛ ka ɲuman kɛ ka taa i sigiɲɔgɔn ma k'i tora tigɛ ka bɔ i sigiɲɔgɔn ma ni nɛ ye arijanna don sababu b'i bolo dɛ i sabata ka i ka dɔ ma ka i ka dɔ fara a kan donc an bɛ ala deli ala kan kɛ mɔgɔ ye n'an tɛ sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ o sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ balima a sugu ka ca dɛ a sugu ka ca ka mankan nke mankan min a tɛ se ka sinɔgɔ i bolo misiki mankanw dɔnkili mankanw u bɛ i ka jinɔgɔw u bɛ tɔɲalifɛnw dɔ de b'u bolo fɛn maralenw dɔ de b'u bolo u b'a tɔɲɔ nin bɛɛ bɛ sigiɲɔgɔn tɔɲɔ kɔnɔ i m'a ye sigiɲɔgɔnya bonya kɔnɔ Abu Jari ka hadisa bɛɛ ciden ko Abu Jari ma ko hari ni ye na ɲuman na duman n'i y'a tobi don min a ji caya i k'i sigiɲɔgɔnw sɔn hari na duman n'i ye sogo tobi don min a ji caya n'a caya i k'i sigiɲɔgɔnw sɔn a la a ko sigiɲɔgɔn i sigiɲɔgɔn i kana jɔ ka ɲuman k'a ye dɛ hari ni a kɛra ban tɔɔrɔ de n'i y'o de tobi a k'i sigiɲɔgɔn sɔn a la ka ɲuman kɛ a ye mais dɔw bɛ sigiɲɔgɔn na denw ɲagabɔ dɛ e bɛ bagan mumɛn faga ka tobi sigiɲɔgɔn ɲana a denw bɛ hari mɔrɔso kelen i t'a d'u ma fo n'a y'a ka denw minɛ k'u ladon so kɔnɔ pour que i ka sogo ye n'i bɛ bɔ sugu la i bɛ mobili kɔfuru fa donfɛn ni iridenw na e bɛna i ni sigiɲɔgɔn fanta dɔ de bɛ location na a muso b'a ye a yɛrɛ b'a ye a denw b'a ye o ɲɔgɔnna se tɛ olu ye o ɲagabɔ n'a ye nin bɛɛ bɛ don sigiɲɔgɔn tɔɲɔ kɔnɔ ni e kɛra yiriwali tigi ye e ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kan ala y'u kɛ fantan ye i sigiɲɔgɔn dɔ fantan dɔ ciden ko hari ni ye na duman min tobi don min a ji caya i k'a sɔn e y'i ka mobili kɔfuru fa kana lenburu ni namasaw ni fɛnw na ale ka denw bɛ yoli la a dogo u la n'i tɛ se k'a dogo u la dɔw ta k'a d'u ma i ka n'u tɔɲɔ k'a yɛrɛ bila yoli la ka muso bila yoli la ka denw bila yoli la fo i b'u ɲagabɔ ninnu ne ko ye u man ka kafow kɔnɔna la u man ka silamɛw ka kafo kɔnɔna na janko minnu b'u yɛrɛ danbe ka taa muminiya ma an k'an janto ɲɔgɔn na an k'an janto sigiɲɔgɔnw la sigiɲɔgɔnya gasi ka bɔ sigiɲɔgɔnya hakɛ ka bɔ kosɛbɛ komi Jibrilu ye wasiya kɛ ciden nin na ye cogo min mɔgɔ caman fana illa ma rahima rabbi i bɛ mɔgɔ min sɔrɔ bi n'i taara ɲininkali kɛ ko a sigiɲɔgɔnw b'a tanu ko mɔgɔ ɲuman don fo mɔgɔ kelen kelenw dɛ janko ala ye yiriwali kɛ mɔgɔ minnu ye kin bɛ kan ka aw tanu sigiɲɔgɔn bɛ kan ka aw tanu de yiriwali kɛra mɔgɔ minnu ye sigiɲɔgɔnw cɛ la e kan ka kɛ de e tɔgɔ ɲuman de ka kɛ fan bɛɛ mais illa ma rahima rabbi minnu ye se yɛrɛ sɔrɔ mɔgɔw cɛ la yɛrɛ i b'a sɔrɔ olu de tɔgɔ tiɲɛlen don ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que u b'u ka sebaya
anu joyoro mun buye ani nafolo mun bu bolo ba ko ku shewde boli fanton ka ko yoro min kadinyen wale o de buda ku sago kila ko yoro min kadi iye ko ka le wale e ma do ko ewa yoro do be na yi wale o yoro la fuyi tesheki bali ola min ya alai e ma fo fendo be ni fantanyi wale ola fuyi tesheka do yinoche yoro nin kelo o ki yereke komi ni bombu ye mogo tige o ye kele o ye nya to na yele de ala bolo kun fa yakun fantam yoro min kadi yin wole la hawla wala quwwata illa billah wakati min ni ebe shinogo de I ka dila nyuman kade ki goronto ale dusu kasilemba nyama ala be anyala la ta gojo shinatu wala naw jingote ala mina shinogote ala mina aya tege korota doro ntigi ala karasa bombu bila na karitari la dongo do ni hari tige iteye ay sira la nya ka janto yere la de mo kanka sira fantanye ka deme fambe ka fantan ni sheta ye dabalita ye de she tigi joyoro tigi I kanka sira fantanye ka teme jiya ka sira fambe ka shukuru nanda dolo ebe daka goronto doro ale ba nyana tege fula be korta doro ka ala wali kama doro o ika ko be chinyale ala kan tisa ala kan tanga ala ka hakli mandama shebe munum nye munum be joyoro wula ani fanta munum be sigila tiun kono sigi nyogo yala aya jantu la de aku ka hakke duma ni amashe ka hakke ko ni duma ka tonyali kana suma de ko pasige setu ye dabale tuye ko tese ka e wala yoroshi la hawla wala quwwata illa billah ambe ala delala ka hakki mandama ala kalli manani ala yasranya dama ni ala ya hakke munum bilanka nambe sheka uddi a chogo nyumanna ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وتدمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين